o de kan ka bɛ bi kunnafoniw la sitema bi tarata mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 8 na utukalo bi o tile 18 ka ba 2 ani 26 sama farafinkalo min n'o ye mawuludu kalo ye bi ale tile 5 ye jate la san kalo 3 do yira san 1448 san do de bi kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ Arasba Chale ni Tata Rozo n'u ka kiri min n'o jaabi n'o bilalen tun bɛ ka kunungo kɔnɔ utukalo tile 17 o jaabi bɔra kunungo ko san 10 kaso o de dir'u ma ka tila ka min san 3 o juru bɛ donna kunnafoni ye ɲɛfɔliko la wulikajɔ kɛbaw Baɲangara ani Duaza o maraw la k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ ye dugutɔlakaw ka wulikajɔ barika bonya ni ka tɛmɛ ka se ka gɛlɛya ni ka ɲɛsin ma kunnafoni ye ɲɛfɔliko la maa minnu bɛ ɲɛsɔrɔ bɛ ka marifa ta ka walejugu ta ka ɲɛsin ma ka tila k'o kalada diinɛ kunna yalima jadi yɛrɛ mun de ye o jaabi bɛna minɛ ka bɔ Alimami Tarawele la kunnafoni ye ɲɛfɔliko la ɲɔnɔ mara kɔnɔ na an bɛ domine ko bi cikɛlaw y'a yira k'a fɔ jamana bɛ engrais min n'o ye ka subventionner n'o tɛ dɔ ye dɛ jamana bɛ hakɛ k'o dɔ ta la ka sɔrɔ cikɛla bɛ sɔrɔ ka tɔ sara o min bɛ kɛ jamana fɛ k'a sɔrɔli kɔni kelen bɛ latakarila ye an bɛ domine ko bi kunnafoni ye ɲɛfɔliko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw kan minnu bɛna lasama balimakɛ n'aw denkɛ fɛ karamɔgɔ Abdulayi Kulubali ka fara Burulayi Sidibe ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ walejugu kɛbagaw ka wulikajɔ fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma maa minnu kelen bɛ ka marifa ta k'a fɔ ko f'u ka gɛrɛn tɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko wulikajɔw bɛ sen an bɛ domine ko bi ka se k'u ɲini yɔrɔ ni yɔrɔ ka wulikajɔ ka tamaw nɔfɛ an ka jamana lakanabagaw bɛ k'o baara min sigi sen kan bi k'o kɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman bi maaw bɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ ka taa cogo min na n'a taara ten k'a bɛ fɔ tari walejugu kɛba ninnu u b'a la ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma cogo min na ko gɛlɛya bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma ten yɔrɔ dɔw la kelen bɛ mɛnɛmɛnɛ dingɛ n'u donna kɔnɔna na lakanabagaw b'a la ka wulikajɔw kɛ ne ka se k'u nɔbɔ Masina maraw kɔnɔ ka taa se ɲɔnɔ maraw yɔrɔ caman ma bi ko Kayi mara fana kɔnɔ na ko wulikajɔw barika bonyalen bɛ nin waati na ka ɲɛsin walejugu kɛbaw ma Jura ale bɛ Tɛnɛngun o bɛ Mopti fɛ wulikajɔ kɛra an ka lakanabagaw fɛ o yɔrɔw la ni ka se k'u ka daga dɔw filonkolonci k'u da kolonci o min kɛra k'u taara Malimana ale dugu dɔw la ka taa dugu dɔw sigi k'a fɔ dugutigiw ni alimamuw ye k'olu nana yafa ɲini na dugulamaw fɛ k'u sɔrɔ ko in tɔman jan bilen ka sanga ni sigidala maa caman ka sariya ka di an ma k'u y'o kɛ dugu dɔw la ka tila ka bɔ o dugu la tuguni ka taa dugu wɛrɛw la tuguni ni kɔrɔfɔkan in ko alimami dɔw ani dugutigi dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ n'aw ko nana k'a fɔ ma ko yafa ma se t'an ye de n'o tɛ k'a fɔ ko n'a ka gɛlɛya sera ma gɛlɛya de da k'o sɔrɔ waati min na a bɛ wulikajɔw kɛ ka na ka maaw muso bila ka taa ka finiw ko wajibi la ka tila ka wulikajɔw ka tuguni ka marifa ta maaw kama ka gɔɲɛ don cɛw la dutigi k'a bila sanga ni waati bɛ yɔliyɔli la a tɛ se ka foyi tiɲɛ jala fɔ a ka denbaya la ko o caman kɛra fɛ ka ɲɛsin maaw ma n'an nana ko yafa se kɔni t'an ye n'o tɛ tiɲɛ la k'a kɛra gɛlɛyaba ye dɛ k'u tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma olu ka baara k'an bɛ domine ko bi ko in kunda ma ja k'o y'a dɔw yɛrɛ ka kuma yɔrɔ dɔw la u bɛ ɲɔgɔn ta motow la ka t'o kumaw fɔ kuma tɛ dɔrɔn wulikajɔ minnu bɛ senna bi maa caman ka fɔ la ko ne nin wulikajɔ in de dili donna hali bi ko jamana in mago bɛ basigi min na k'o bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kolosuma a bɛ bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tilebase ma dɔrɔn ala k'an ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye an ka jamana ko wulikajɔ kɛbaaw Duaza ani Baɲangara mara la olu bɛ danbɔ yɔrɔ minnu na dugu dɔw bɛ yen walejugu kɛbaaw n'u ye wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin ma u y'a daminɛ karido ka na kunungo ntɛnɛn na ka taa donsow kɔ u ka yɔrɔw la donsow daga yɔrɔw la donsow bɛ taa baara kɛ sufɛ ka t'u da ni dugu jɛra u bɛ soli ka n'u ka yɔrɔw minɛ u fɔra donsow kɔ ka na yɔrɔw minɛ donsolakaw segira ka na tuma min na donsolakaw nana fo ka na s'u ka yɔrɔ la walejugu kɛbaaw ninnu wulila sa kɔni k'u hi ka donsow kan ko nka k'u ni donsow cɛ k'a gɛlɛyara kosɛbɛ walejugu kɛbaaw ninnu k'u nana na cogo min na k'a ma tulo tigɛ donsolakaw olu ye kurinkaw ɲumanw ka goni ne k'o yɛlɛw kan k'o kɛra sɔrɔ ka se ka maa caman ko kasara nin na k'u bolola fɛn caman ka se k'o sɔrɔ donsow bɔra k'o baara minnu kɛ k'u tilala o kɔfɛ ka taa dugu wɛrɛw la donsow kɔni kɛra sɔrɔ ne y'a sɔrɔ ne ka se ka manunu ka se ka jigin u kan kosɛbɛ k'a caman bɛ yen ne k'u kasaraw nin na yasa ka nin bɛɛ sera di an ma Baɲangara mara kɔnɔna na Jukɛl Jigiba an ye kunnafoni sɔrɔ ko k'a daminɛ kunasini ko kari la ka na kunungo ntɛnɛn na ko walejugu kɛbaaw ye wulikajɔ dɔw kɛ a ka mara kɔnɔna na a k'o kɛra cogo di Monsieur Kulubali n b'aw fo Duaza ani Baɲangara frontière la k'u na sini dimanche don utukalo tile 16 san 2026 maa jugu terroriste u taara dugu 3 Duaza mara do Duaza ni Baɲangara mara frontière do dugu 3 terroriste taara si dana ma cɛdenw u ka kan bɛ yɔrɔ minnu la ni sukura dozo bɛ taa so sɔgɔma u bɛna yɔrɔ sécuriser terroriste taara si yen nɔ depuis 7 heures u dogodogolen bɛ yen 8 heures 9 heures 10 heures 11 heures selen terroriste dozo ninnu kori ka muguci daminɛ dana ma cɛdenw minnu bɛ yen côté la ka daminɛ Beni ta o Gawuru ta o fo ka se Jimamandi dugu 3 dozo ala y'a kɛ u fana problème kun dɔrɔn koyi foyi ma maasi de sɔrɔ terroriste ka mɔgɔ dɔw binna a laban yɛrɛ kɛra sutama ye ka boli ala y'a kɛ foyi ma dozo sɔrɔ dozo sera ka u repousser ka bɔ dana ma u ka kan bɛ yɔrɔ minnu la dozo sera ka u repousser ka bɔ yen nɔ terroriste bolila an bɔra kunna sini u taara si Beni dozo ka kan la k'u bɛna monnaie de bɔ ala y'a kɛ dana ma cɛdenw minnu bɛ yen nɔ o ye maa ninnu bunte foyi ma dozodenw sɔrɔ terroriste
bolakata bora yoro munu la kulu edumala la benefle jimefle fakase gawruma nunu e commune Diaweli région de Bayagara mais nunu bi frontière la Bayagara ni douane région ni ñoko ciem secrétaire ni Kenya marata la je terrorisme bi bo bolo tuko na kata yin côté la comment de la bi bo kabo konna kata fo Kenya marala kabo konna kata fo douanza konna be terrorisme de bolembe monsieur Kulibali angal la ñini ko ni mali dozo kelegala be ani mali militaire u bega jega baraka ñoo fe pour que ambisga bo ni gela ko chugo na an fe moto jogo de région de Bayagara fakase région de douanza ma terrorisme moto baw haw junu fanil nunu bi yalla moto jogo kuma ko ni an fe ko moto tiga jo sufe terrorisme babul to won kadu klefe babul to won kadi encore bi état wele état kana ka yoro sécuriser dozo kelegala be o bega jega Patrick ñoo fe terrorisme ka poche koronu kumbe yoro mina ko kata sigi kuna sila attaque ra fakase kuna attaque yoro munula am dugule ko janga so kan kumbe ni kanana yen secrétaire be koro bi lafia douaza bi lafia Bayagara bi lafia so suka segundo ko la kan koro fiko antenne mandolu so suka poche kumbe yoro watu segundo ko la ni dozo ni so jera an fe sandro ko na la ko kele bi ban pew ni tunye jugel jugiba kanye karamogo Abdoulaye ka kuma barala bingana wale tiglama uye jatiga wale min keka Bajangara marala ani douaza dancela ame do de ke alaka basigi ni kolusuma sabati anga jamana kon nana na mboray ka tsani o jatiga wale kele unye olube ka marfata ko dina kele kata soro dina kele te yasa ka sika ko preparative karamogo Abdoulaye nyin ngalike Imam Traoré la janjigela ka ufeni no ngalame onti ni don dina ka jadi ala kiramata dugu shila folo kabta dugu do kele faka chiri blagata o dugu la folo ala fama yɛrɛ ma dugu si kɛlɛ f'a ka ciden cɔgɔma a bɛ wale min na k'a k'o dabila n'aw banna o wale dabila lima sisan sa kɛlɛbolo bɛ se ka taa aw sɔrɔ yen nɔ o bɛ kɛ fɛnɛ sariya fɛnɛ kɔnɔna fɛnɛ la mɛ bi an bɛ mun ye denmisɛnnin san 7 olu nana jadi kama ni dɔrɔgu taara ni denmisɛn 7 u bɛ bila baara la dɔ i bɛna ye k'a fɔ hinɛ t'u dusukun na u bɛ musow faga u bɛ denw faga a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na o tɛ jadi ye an bɛ wele de ko bandiw de don janfanciw de don minnu ye faso janfa k'u yɛrɛ janfa an tɛ se k'u wele ko jadikɛlaw an bɛ wele de ko bandiw don n'i ye misiri ci ka ban silamɛ jumɛn bɛ yen bilen silamɛ bɛ dɔn ni taamasiyɛn min ye o dɔ de ye misiri ye o n'a sɔrɔ ko e ta ye ala ko ye ala kɛra ko don misiri man ka cɛ fɛ o e bɛ ka selilaw de faga minnu ko la ilaha illallah e bɛ k'olu de faga ala kɛra sahaba dɔw bɛ yen cɛ ko la ilaha illallah sahaba y'a kunkolo tigɛ ka bɔ a kan da la ala kɛra ɲɛna k'e y'a faga mɔgɔ sɔrɔ k'a ye lalaw fɔ ko parce que k'a tɛ cɛ dusukun na k'a y'a fɔ a da la a sera saya ala kɛra k'e b'a dusukun na wa a faga kun ye mun ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔw ye la ilaha fɔ ka ban o jeli bɔnni kɛlen ma haramu de surtout misiri kɔnɔna la an t'a jate jadi kuma man ka fɔ a la komi u y'o wele u yɛrɛ la o ye nkalon kan de kalabanci bɛɛ bɛ t'i ko sɛmɛrɛ kɛ kuranɛ kɛ u bɛ taa aya dɔ ta ka na n'olu ye o aya jiginna kun jumɛn de kama fo kun de ka dɔn n'o o kun dɔnna an bɛ se ka sinsin o yɔrɔ kan mɛ kuma min bɛ se ka ne arrange o fɛ tɛmɛtɔ n bɛ n gulo o la donc sariya tɛ minɛli kɛ n'o ye sariya dalu tacogo de b'a la kuranɛ kɔnɔ ani hadisa la n bɛ kumakan min ne arrange n bɛ o kumakan in ta ka na n'a ye aya bɛɛ n'a jigin kun don wa hadisa bɛɛ lajɛlen n'a kun don an bɛ Alahu taala de deli ala ka hakili ɲuman d'a ma ka dugawu kɛ aw yɛrɛ fana ye ala k'a tɛmɛ an ka hɛrɛ la sɔli ala Muhamad ala k'o dogo minɛ ni tun ye Imam Traoré jannigila misiri dɔ alimami don maa minnu bɛ ka marifa ta k'u bɛ maaw kɛlɛ k'u jigi da k'olu bɛ ka kɛ ni diinɛ de tɔgɔ ye u k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ma nin fɔ diinɛ ye hinɛ de ye diinɛ ye maaw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na diinɛ ye makari de ye e ka marifa ta ka taa maa sɔrɔ a bɛ misiri kɔnɔ na walima ka maa ye maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ ala yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ kan ka taa o kasara ni na hakilila dɔ nɔfɛ wa n'u tilala u b'u sinsin kuranɛ de kan o min bɛ ka kɛ k'a ka dɔn k'a fɔ ko kala dalen bɛ fɛn kunna k'a sɔrɔ u t'a dɔ ye maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma n'an bɔra ye Tata Rozo ale ni Arasbach olu minɛnen bɛ kɛ ka kasoladen ye u ka kiiri baaraw kun sigira sen kan o kiiri min n'i y'a sɔrɔ n'o sigira sen kan an ka jamana kɔnɔna na kabini utukalo tile 10 o jaabiw bɔra kunungo n'o bɛnna utukalo tile 17 ma Arasbach ale ni Tata Rozo ko san 10 kaso o bɛ di u ma u ye san 3 kɛ ka ban wa san 3 yɛrɛ juru de bɛ dɔw la o b'a yɛrɛ k'a fɔ san 4 o kaso tɔ ye u bɛna tila k'o kɛ o min kɛra jama kɔni bɔra sɔnni jaabi in diyɔrɔ la jama ba bɔra ni ka taa kunungo ka taa kiribulon yɛrɛ ka taa dalala ka taa jama kɔni jɔ fa balalen dɔ fɛ u kɛlen bɛ ka sɛbɛn kɛ ka se k'a yira n'o ye tamasere ye haminanko min b'u la k'o sɛbɛn tamasere in sanfɛ n'o tɛ dɔ yɛrɛ ko Arasbach ko ka ani Tata Rozo ko k'u kanabila u ka taa so o min tun ye jama ka hakilila ye kiiritigilamaw ni ko bɛ laban olu ka bolo kan olu ye jaabi kɔni bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ nin baara ye k'a bɛna tɛmɛ nin cogo in na san 10 kaso san 3 kɛra wa san 3 juru bɛ don o b'a yɛrɛ k'a fɔ san 4 kura o bɛna k'u fɛ kaso la nin bɛɛ lajɛlen jaabi bɛna ka bɔ maa min da u ka sɔrɔli donna n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Maître Laji Traoré baara in kɛra kɛcogo la ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Arasbach yɔrɔkɛya kɔnɔ nɛnɛ don arajaran wa ka fɛngɛ kɔnɔna na ko fɛngɛ bakuruba kun ye association de malfaiteurs en vue de porter atteinte au crédit de l'État à travers ses institutions. K'an bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka jamana
institution o yogo yaba kini fɔlɔ kun kɛra mais o kɛra fɛn wɛrɛ de kun kama ni ko fɛn wɛrɛ o kun ye PV min ta k'a fɔ ko Rasbach y'a fɔ ko Bube fagara o ta kɛra o ye Rokia ta ko vie chère ko foyi tɛ ko kalan tɛ Mali la foyi tɛ Mali la o ta kun kɛra o ye o kiri bɛɛ kɛra communiqué la Rasbach relaxera Rokia o kun ko a ye san 1 kaso ani $1 kun kɛ amende ye ale contre la mais u fila bɛ appel kɛ appel la bon ministère public fana ye appel kɛ naturellement Rasbach ta yen na appel la Rasbach kɔnɔna kalo 18 kaso mais kalo 9 juru bɛ don a la Rokia o ta kɛra o nɔna bilara o ka condamnation min kɛra yafa kɛra o condamnation effacera ka bɔ yen cour d'appel y'a jira k'a fɔ ko a ma fɛn kɛ min ni ɲangili ka kan o dossier kelen papier kelen PV kelen de taara ka kɛ kiri kura ye n'an filɛ o kiri kɔnɔ bi o kiri kura ye jumɛn ye ko ni Rasbach farala ɲɔgɔn kan ka waleya kɛ min bɛ se ka jamana yogo yaba o ye jumɛn ye ko Rasbach ye Rokia wele a ka plateau kan k'a kana kuma a ka vie chère ko in kan a y'a wele siɲɛ fila la Rokia na o y'a sɔrɔ Rasbach ye Rokia ka émission dɔ de lamɛn ka kɔrɔ o diyara a ye a ye Rokia wele k'a fɔ a ye nin min kɛ vraiment i ka émission kun fisara mais est-ce que i bɛ se ka segin ka fɔ an ka plateau kan bon o min kɛra o de kɛra ko kura ye ko o ye fara ɲɔgɔn kan ka u bɛ fɛ ka jamana yogo yaba k'u ye bɛnkan kɛ bɛnkan min b'a to u ye ŋaniya fili k'a fɔ an bɛ nin ko in latigɛ bi pour que jamana ka yogo yaba o de nana ne ni procureur ko ka san 10 kaso d'a ma mais ko Rokia ta la ko ka san 10 kaso di comme ko ka san 5 juru b'a la Rasbach ta ko ka san 10 ferme d'o ma bi an kɔni sigilen bɛ an kɔni kun hakili latigɛlen don procureur min ye faso dɛmɛbaga ye c'est-à-dire qui est le protecteur de l'ordre public n'o ko Rokia ni san 10 ko san 5 kan ka juru b'a la k'a kan ka labila san 5 tɛmɛnen kɔfɛ bon moi je pense que ale kan ka se k'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan Rasbach ko ka san 10 ko k'o maintenir kiri nana kɛ ko ka san 10 du bɛɛ ma ɲɛna bɛɛ ma ko ka san 3 bɔ a la k'o juru bɛ d'u la o dun ye san 3 yɛrɛ kɛ ka kɔrɔ n'an ye calcul kɛ sisan an b'a ye k'a fɔ n'o san 3 bɔra a la ka san 3 min kɛra k'o fana bɔra a la en principe u kan ka san 4 de kɛ kaso la tuguni anw kɔni ye avocat ye aya anw fana ka sariyaw ka gɛlɛn dɔɔnin ne ni Jawo ye an ni Rokia ni Rasbach an ye concerté pour que k'a lajɛ n'an bɛ pourvoi kɛ o kɔni kun y'an ka latigɛ fɔlɔ ye mais komi anw kelen anw fana ka fɛnw bɛ yen nɔ avocat la ni min bɛ min ɲɛ tableau la bonya b'o kan an bɛ ci lase Rasbach fa ma o ye a fana ye avocat ye o tun bɛ dossier la an b'a lase Kasum Tafo ma an ka bâtonnier kɔrɔ don o fana o tun bɛ dossier la Jawo ye n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ jɛ sisan ni hakilina min sɔrɔla an b'o hakilina waleya an ni an ka clients mana jɛ min kan an b'o waleya pour le moment tile 3 de b'an bolo 72 heures de b'an bolo pour que ka se ka pourvoi in kɛ an kɔni b'o de kɔnɔ. nin tun ye maître Laji Traoré kan ye ka ɲɛfɔli kan ye journal don Mohamed Yusuf Batili na an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Rasbach fo ka taa se Tanti Rose o ma o a ye ɲɛfɔli kan ye u ka kiiri kɛ cogoyaw kan o la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma kɛ a fura ye n'an bɔra ye maa dɔw kɛn bɛ ka an balima lujuratɔw kɛ bolokɔfɛ fɛn ye ka taa sɔrɔ bolokɔfɛ fɛnw tɛ yaasa ka se ka ko perepere latigɛ y'a bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko kan maa lujuratɔ caman bɛn o t'u yɛrɛ hɛrɛ la ni u ka lujura ye a kun ka can a kun dɔ ye mɔgɔw bɛ a fɔ ni lujuratɔ bɛ k'u ka hɛrɛw ɲini n'u bɛ fɛ k'u ka hɛrɛw ɲini maa caman b'a fɔ ko lujura min b'i la o t'a to i ka nin kɛ an tɛna to i ka nin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na somɔgɔ kunda mɔgɔ caman ka yeta ye k'a fɔ misali la n'i ye lujuratɔw bila ka tulonkɛ kɛ tɔw fɛ u bɛ se k'u yɛrɛ bana mɔgɔ caman ka yetaw la n'i ye hali u bila somɔgɔ kunda ka taa u ka baara degi ka kɛ sudɛre walima menuisier walima bololabaara wɛrɛ o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u ma an bɛ min fɔ o yɔrɔ la maa si tɛ n'i tɛ fɛn degi k'a fɔ ko kɔlɔlɔ tɛ s'i ma o kɛra lujuratɔ ye o ma kɛ lujuratɔ ye o baaradege o baaradege kɔlɔlɔ bɛ se k'i sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ fana maa lujuratɔw minnu bɛ fɛ ka kɛ sifinw ka tulonkɛyɔrɔw la walasa ka nisɔndiya lase u yɛrɛ ma mɔgɔ caman bɛ a fɔ ko est-ce que i kan ka taa nin tulonkɛyɔrɔ ninnu nin ɲɛnajɛyɔrɔ ninnu na parce que lujuratɔ ka taa ɲɛnajɛ kɛ
caman b'a ye k'a fɔ ayi lujuratɔ cɛ man ɲi o yɔrɔ ninnu na olu ye misaliya dama dama ye an ye misaliya ta min kan fo ka taa se maa lujuratɔ minnu yɛrɛ ni ala ye garisɛgɛ d'u ma ni u ye foroba baaraw sɔrɔ caman b'a ye k'a fɔ lujuratɔw kɔni mission bɛ mission na lujuratɔw man k'a ye a la walima lujuratɔw sen man ka don a la k'a sababuya kɛ u ka lujuraw ye nin bɛɛ lajɛlen na an bɛ min fɔ lujuratɔw yɛrɛ ye walasa i k'i yɛrɛ ye hɛrɛ la i ka diɲɛnatigɛ la n'i ka lujura ye fɛn dama dama bɛ yen f'i k'i tulo ci o kan o ye mɔgɔw ka yetaw ye ka kɛɲɛ ni lujura min b'i la e de kan ka yira mɔgɔw la k'a fɔ ko i ni mɔgɔw bɛɛ ye kelen hali n'a sɔrɔ caman tɛ sɔn ka fara o kan i kan ka a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko i ye mɔgɔninfin de ye i fana mako bɛ diɲɛnatigɛ de la ka i ka diɲɛnatigɛ tɔpɔtɔ k'i ka diɲɛnatigɛ kɛ a kɛcogoya la walasa ka kɛ dɔw ma siniɲɛsigi ye n'i ka lujura ye barisabula i ye mɔgɔninfin de ye ni tun ye Yaya Traoré ni tun yali kan ye lujuratɔw ka fara ɲɔgɔn kulu ka kunnafoni lasela don kuma tɛ dɔwɛrɛ ye lujura kana to an ka ɲɔgɔn kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye lujura ye tiɲɛ ye ala de y'a di wa lujura tɛ maa min na e ye maa ye cogo min na a bɛ maa min na o fana ye maa ye ten an ka dɔn k'a fɔ ala ye an da ka dɔ ka lujuratɔ ye dɔ bɛ yen o ma lujura sɔrɔ e min ma lujura sɔrɔ e kana ɲugun lujuratɔw la o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye angɛrɛ o ye sumaw taala ye n'o ye ka dɔn a fɔ tubabu nɔgɔ ye o min bɛ kɛ sumaw kɔrɔ malosɛnɛw y'a yira k'a fɔ an bɛ don min ko bi k'a sɔrɔli kɔni gɛlɛyalen bɛ sanko jamana bɛ fɛn min ta n'o ye k'a fɔ k'a sɔngɔ ale b'a tilankɛ ta cikɛlaw ye n'o ye subvention ye o min bɛ kɛ k'a kɔni kelen bɛ bi jamana yɛrɛ b'a kɛ nka k'a kɛli kɔni a senzumayalen bɛ dɔw bɛ ka yira k'a fɔ jamana ye i ta yɛrɛ kumaw fɔ ka tila ka baaraw sigi sen kan nka k'olu tɛ ka angɛrɛ ye angɛrɛ dira maa minnu ma n'i y'a sɔrɔ o ye jago mɔgɔbatigiw ye n'olu kan ka se ka angɛrɛw bila magasin kɔnɔ na i bɛ papiye minɛ ni ka se ka tigɛ angɛrɛ ta ko angɛrɛ tɛ ka sɔrɔ ɲɔnɔ mara kɔnɔ bɛ yaasa ka nin bɛrɛtigɛ di a ma ɲɔnɔ ka dɔ bɛ gɛlɛya m'u sɔrɔ cogo min na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Abulayi Danbɛlɛ ka bɔ ɲɔnɔ o y'an ngoloba la an ye sɛnɛkɛlaw de ye an kɔni kamana gɔnna jamana ko in na angɛrɛ participation san o san a bɛ fɔ tan nɔ an ti ɲɛ foyi sɔrɔ a la hali bi anw zolila ka taa ngolo don olu kɔni angɛrɛ man na olu ti papiye dilan salon ko ta ko kosɔn tɔ bɛ yen nɔ ɲɛma foyi la ko n'a fɔra olu ka papiye dilan sisan ka sɔrɔ angɛrɛw ma ye u y'a dɔn ye baara ye an kɔni kamana gɔnna jamana ko in na a bɛ fɔ ko sipasɔn ni angɛrɛ tɛ maa minnu bolo u ka mako bɔ fɛn na u k'a kɛ min bɛ se fɛn na ye an kamana gɔnna yɛrɛ de anw sɛnɛkɛla zone 7 a si tɛ komi angɛrɛ sɔrɔ kosɔn ko bɔrɛ 6 kɛmɛ da si dɔ papiye dilan dɛ mɛ san o san ko kelen ye nɛgɛ ta gangala ye nɛgɛ bila gangala an b'a ɲini Asimu fɛ ala n'a kira kama mɛ Abulayi Mayiga u ka wuli k'u jɔ ɲɔgɔn na sɛnɛkɛlaw angɛrɛ tɛ yen ko k'u ye angɛrɛ marché de maa minnu ma angɛrɛ kelen tɛ yen nɔ an ma angɛrɛ foyi ye u bolo angɛrɛ tɛ magasin na an kamana gɔnna u k'a kɛ ala n'a kira kama u ka wuli k'u jɔ ɲɔgɔn na baara tiɲɛna dɛ n'i y'a mɛn jamana dun ka fa don ni dun ka fa ye jamana labɔ hɛrɛ de bɛ na mɛ san tɛ kan mɔgɔw jigi ye malo kelen min n'a fɔra angɛrɛ ko kɛmɛ pese fasa anw bɛ degun de la a gɛlɛya yɛrɛ faamaw de nɔ e tɛ se ka marché di maa ma k'o ma na ni fɛn ma n'o si k'o lajɛ ni o ka angɛrɛ bɛ magasin la ko marché dira mɔgɔ min ma angɛrɛ t'u ka magasin na ɲɔgɔn yɛrɛ ko pɔsɔn dilanna lundi tɛmɛnen angɛrɛ ma sɔrɔ malo dɔw olu ko k'olu t'a dilan ko fɔ angɛrɛ ka taa magasin na angɛrɛ kelen ka haramuya magasin na an ye mun de kɛ jamana in de la dɛ u k'a fɔ anw sɛnɛkɛlaw pour que an k'an danna bila don malo dɔw sɔnni olu bɛ don kɔnɔ na angɛrɛ sɔrɔ de ka k'u la malo ma san malo wari minnu taara k'an ye malo juru don o wariw ma sɔrɔ fɔlɔ n'a fɔra angɛrɛ ko nana don a la kumana an b'a kɛ cogo di faamaw n'u ma wuli k'u jɔ baara tiɲɛna dɛ u bɛ ka fɛn fɔ an b'a ye tile la ka t'o da président ɲɛkɔrɔ k'an ye nin kɛ a si ma kɛ a bɛ zone 7 in bɛɛ ta k'a lajɛ n'a ye angɛrɛ ye a tɛ yen sugu prix ye 5000 ni 100 angɛrɛ bɔrɛ kelen malo jiginna ɲinɛ malo ba tɛmɛ 60-50 kan an b'a kɛ cogo di n'a fɔra ko fanɔn jigi ye angɛrɛ ni min ye n'o ye kosɛbɛ ko jamana y'o subventionné o bɔrɛ k'o ye 3,000 ye o yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ mana ni mun de kɛ Asimu n'a ka jama an b'a ɲini u fɛ ala n'a kira kama u k'u kɔfilɛ kelen bɛ ka taa k'u ye a bɛɛ bɛ jɔyɔrɔko de la u k'u kɔfilɛ tigɛlɔ la ɲɔn dɛ fɛn ni tigɛla ma lafiya jamana tɛ lafiya. nin tun ye Abulayi Danbɛlɛ kan ye ka ɲɛfɔli kan ye dekun min bɛ sɛnɛkɛlaw kan ofisi kɔnɔna na ɲɔnakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la angɛrɛ ko binakun kan n'an bɔra ye Garba Jalo mansimafɛn minnu ni olu bɛ chargeli kɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ moto fo ka taa se mobiliw ma Garba Jalo a ye ɲɛfɔli kan ye a nafanw kan an ka jɛ an ka lamɛn. Kuranko gɛlɛya nana ni technologie yɛlɛmani ye ka ɲɛsin soit tile ma ou bien fɔɲɔ ma ka ɲɛsin tile ma ye ka centrale solaire créer production bɛ kɛ batterie bɛ charger ou bien a bɛ injecter directement dans le réseau o y'a fɔlɔ filanan fana ni lajɛ centrale éolienne fana développer no bi kosɛbɛ minnu bɛ ka production kɛ a kɛra Afrique ye
a kɛra Europe o a kɛra Asie o a kɛra Amérique o o résultat ye ninnu ɲɛ de la fɛn tɛ min ye fɛn dogolen bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛkan ko de don maintenant ne nana ta k'a lajɛ i bɛna sɔrɔ a bɛɛ ye avantage de ye parce que a production la mankan t'a la a tɛna sisi wuli k'a fɔ k'a bɛ yɔrɔ dɔ datugu ou bien ko sisi wulitɔ bɛna gazi dɔ rejeter nature la o t'a la vidange ko kuma t'a la ko tulu nɔgɔ bɛna bɔn mɔgɔw kan avantage dan de don quoi énergie verte n mana formule fɛn o fɛn sɔrɔ n bɛ se k'i mago ɲa o de bɛ laban parce que ne nana n'a ta k'a lajɛ bi carburant ko la a ma nɔgɔ gasoil bɛ yɛlɛ don o don ka taa lubrifiant fana bɛ gɛlɛya fɛ ka taa diɲɛ bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko courant ko laban kɔni ye énergie verte de ye a kɛra centrale éolienne ou bien centrale solaire o n'a ɲɔgɔnnaw ne nana lajɛ bi anw fɛ yan moto na sugu bɛɛ dɔ bɛ yen min bɛ boli bateri la nɛgɛsow bɛ yen min bɛ boli bateri la mobiliw bɛ yen min bɛ boli bateri la a mana kɛ mobili na sugu ye espérance courant b'an fɛ yan camion bienniw bɛ bamakɔ yan bi entreprisew bolo minnu bɛ boli uniquement bateri kan très silencieux mankan tɛ yen quoi vraiment k'a fɔ ko étude minnu kɛra k'a yira k'a fɔ ko courant ko bɛ laban tile de la ou bien fuɲɔ la o ye temps ye quoi ne nana na o côté fana bɔ yen usines bɛ bamakɔ yan bi a bɛ se usine 3 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ ka baara kɛ uniquement tile kan ni dugu jɛra tile bɛ bɔ u b'u ka planning kɛ k'u ka production kɛ ka bɛn ni tile ni tile banna fana u bɛ baara jɔ espérance caman b'an fɛ bamakɔ yan bi mɔgɔ tɛ se ka minnu sɔsɔ o n'a ɲɔgɔnna bɛ diɲɛ yɔrɔ caman mɔgɔw ye a nafanw ye énergie verte nafa tɛ se ka fɔ ka ban ale bɛɛ ye nafa de ye ni mago bɛ mun na n'i bɛ baara kɛ ni système ye k'o système entretien respecté ka entretien suivi kɛ ko ɲa ni batteriw bɛ falen k'a lajɛ batteriw bɛ don borne minnu na o état bɛ togoya min na n'o magayani don ka se ka u falen ni minnu kari n'o fana ka se entretien suivi ka kɛ ko nin ka kɛ ko ye min bɛ se ka bɛɛ lafiya quoi. Ni tun ye Garaba Jalo ni tuyali ka ye n'ale ye courant baarakɛla ye courant ɲɛdɔnba don an ka jamana kɔnɔ bi bolimafɛn dɔw b'a la ka boli an ka jamana kɔnɔ na bi minnu b'a la ka boli n'a dɔw bɛ charger ka tila ka baaraw kɛ o dɔ ye bi mobili kuramaw bɛ yen bi moto kuramaw bɛ yen bi yalima olu nafa ye mun ye ani mun dɔw nataw kɔnɔna na n'o bɛna se ka caya an ka jamana kɔnɔ a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na n'a bɛ ka na an ka jamana kɔnɔna na ala ka kɛ nafa sɔrɔ sira ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye min ye jɛkulu dɔ ye n'olu bɛ wele ko association dɛmɛ sutura bulonba olu ye fara ɲɔgɔn kɛ denmisɛnninw ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma denmisɛnninw bɛ se ka kɛnɛya cogo di denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka se k'u dɛmɛɲɔgɔnyaw kɛ u bɔra ni ka se k'u baaraw sigi sen kan a sen fɛ min y'a ko ɲɛma ye Mariam Sangara ye kuma min fɔ an ka lamɛn. An ye nin hakilina in sɔrɔ hinɛ ni makari min b'an dusukun na ka d'a kan association ka ca mɛ bɛɛ n'i ka baara taabolo don an ka hakilina in a baselen don kɛrɛnkɛrɛnna banabaatɔw de kan i n'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen ni bana b'u la bana minnu ma sidɔn kosɛbɛ donc olu kan ka kinéthérapie kɛ wagati kuntagajan kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a kɛ fo ka taa fɔ ko ala ka wagati ser'u ma tuma min donc an ka hakilina yɛrɛ an y'a ta o de kama bon a laɲini ye den banabaatɔ bɛ mansa minnu bolo u ka bɔ u k'u hakili t'u ka denmisɛnninw na u kana maloya ni denmisɛnnin ninnu ye an bɛ welewelema bila fana an dɛmɛbagaw ma anw ka dɛmɛ fɛn fɛn n'an b'a kɛ an ti réseau fɛ kosɛbɛ k'an yɛrɛ yira walima k'an ka banabaatɔw yira o yɛrɛ de association tɔgɔ ye dɛmɛ ni sutura bulonba fɛn fɛn bɛ kɛ sutura la bulon kɔnɔ ani dɛmɛ minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ an ni ala de cɛ. nin tun ye Mariam Sangare kan ye hinɛ ni makari min bɛ u dusukun na ka ɲɛsin denmisɛnw ma an bɛ dugawu kɛ ala ka nin hakilina ninnu caya a kɛnɛ kan Sek Fantamadi a ye ɲɛfɔli kɛ an ka jan an ka lamɛn. Jɛkulu sigikan bɛ a tɔgɔ yɛrɛ b'o fɔ n'a fɔra ko dɛmɛ ani sutura o bulonda o bɛ mun fɔ hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲa ɲɔgɔn ma foyi tɛ ɲa ma bɔ et puis a sutura kɔnɔ bonya kɔnɔ o de ka ɲi quoi se tɛ minnu ye lujuratɔw a base y'o ye an bɛ dɛmɛ ɲini k'olu de dɛmɛ ala kama et puis association in dayɛlɛlen bɛ bɛɛ donc o de tun do k'o fɔ donc k'aw yɛrɛ fo k'aw barikada n'i y'a mɛn dɔnna diɲɛ de k'aw waleɲuman dɔn vraiment. Ni tun ye Sek Fanamadi Kamara ni tuyali kan ye kulu in ma don kuma tɛ dɔrɛ ye u ka nin wulikajɔ n'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw olu bɛ se ka jɔ ko la cogo min na denmisɛnninya ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ fɛn la tɔgɔtɔlen o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw ni ka ninnu caya n'an bɔra ye jikankuru o ye fɛnba ye anw ka jamana kɔnɔna na kabini lawale yiri k'a labɛn k'a kɛ fɛnba ye ni ka se k'a bila ji sanfɛla la jikankuru a dilabaw kabini lawale nin métier kɔrɔba ye seko ni dɔnko kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na yalima nin dilabaw gɛlɛya jumɛn de b'u la a dilali kununko ni bi danfara ye mun ye min ye kurun dilala dɔ ye n'ale mɛnna na ka muso fura la ka den sɔrɔ la ka tila ka yɔrɔw jɔ a la n'i y'a sɔrɔ o ye Segu Tambɔrɔ ye ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. A bɛ san 30 ni san 5 bɔ ne yɛrɛ bɛ kulun dilan kɛ yan nɔ depuis ni kulun dimension ka dɔgɔ wagati min na
kulun bonya an bɛ ka minnu dilan sisan nɔ kulun bonya kun tɛ nin bɔ fɔlɔ mais sisan nɔ i b'a dɔn ni baara bɛ ka évoluer ka taga fɛ tiɲɛ fɛnɛ de bɛ bɔ kulun ninnu na wa tiɲɛ bɔyɔrɔ fɛnɛ janyana bon o de y'a to kulun ninnu fɛnɛ nana bonya fo ka tɛna se ni état ma quoi an donna 3 mètres kɔnɔna la dɔw bɛ 3 mètres dilan dɔw bɛ 3 mètres 50 dilan dɔw bɛ 3 mètres 80 yɛrɛ dilan a bɛ dépendre ni i ka client nana n'a bɛ kulun bonya hakɛ min fɛ i n'a bɛ discuter o kan ni aw bɛnna prix la dɔrɔn e bɛ baara kɛ fɔlɔ baara ani sisan baara différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan kulun kɔni bonyana o wari cayara mais fɔlɔ fɔlɔ o y'a sɔrɔ yiri ka nɔgɔ kosɛbɛ an bɛ yiri min kɛ kulun na o y'a sɔrɔ yiri sɔngɔ ka nɔgɔ yiri kilo tun ye dɔrɔmɛ 25 ye i tun b'o kulun dilan k'o feere 100 o kulun na i tun bɛ tɔnɔ min sɔrɔ o la bibi na kulun in sera an bɛ kulun minnu dilan bibi na 1,1 ani 100,000 dɔw ye 1,1 ani 150,000 ni 50 ye dɔw ye 1,1 ani 120,000 ni 20 ye mais sisan nɔ kɔni tɔnɔ bɛrɛ tɛ ka sɔrɔ dɛ a wari kɔni cayara mais tɔnɔ bɛrɛ tɛ ka sɔrɔ an ye dɔɔnin sɔrɔ a la i ye muso furu baara o baara la denw sɔrɔ a la ka tila tuguni ka i siyɔrɔ fɛnɛ sɔrɔ i ye dɔɔnin sɔrɔ kulun dilan kɔni métier ɲɛnɛma de don. Ni tun ye Seku Tambura kan ye o kɔfɛ Isa Sako ale fana ye seereya dɔw di an ka janga lamɛn. U bɛ kulun dilan na ça fait san 30 depuis an donna kulun dilan na fo ka n'a bila bi la gɛlɛyaba min b'an ka kulun dilan na o ye yiriko ye quoi an bɛ yiri min yɛrɛ kɛ ka kulun dilan bon yiri ninnu bɛɛ bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan Mali la bon a bɛ bɔ Kɛɲɛba mara ninnu Kayi mara ninnu quoi Nɛmu an ka yiri belebelebaw bɛ bɔ yen an bɛ yiri min baara a yiri ka ca dɔɔni jala b'a la tali b'a la lɛngɛ b'a la sɔ b'a la ani genu kulun bɛ baara n'o yiri ninnu de komi an ye ko in sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba de bolo donc an ma taa don parenta la yɔrɔ wɛrɛ an ye baara in kalan an ka cɛkɔrɔba de bolo bon wagati ninnu na an bɛ baara daminɛ cɛkɔrɔba bolo wagati minnu na o wagati n'i tun ye kulun 2 dilan mɔgɔw ye i bɛ se ka kulun 1 dilan i yɛrɛ ye o wagati y'a sɔrɔ kow ka nɔgɔ o y'a sɔrɔ yirikow ka nɔgɔ donc an ye muso furu a kɔnɔ ka denbayaw fɔnde a kɔnɔ ka paranti caman fɔnde baara in kɔnɔ grâce à kulun dilan yɛrɛ fɛn fɛn b'an bolo bi a bɛɛ sɔrɔla kurun dilan la. Ni tun ye Isa Sako ni tun ale kan ye minnu bɛ n'olu ye kurun dilan yɛrɛ n'olu y'a karamɔgɔlakaw ye min y'u ka degeden dɔ ye ale yɛrɛ m'a ka nisɔndiya dogo kurun dilan ye mun ye n'o ye Isa ye ale fana ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Nin ye dɛsɛla ye dɔw b'a fɔ ma ko daba donc an b'a kɛ ka dabakala ni kulun na sisan nɔ an b'a fɔ nin ma ko dabakala an bɛ k'ale kɔnɔna de lɛsɛ yiri dɔ bɛ yen sisan nɔ o kan ka genge a kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko kɔnɔsɛr ale yiri ni nin yiri a bɛɛ bonya kelen donc o de bɛ genge nin kɔnɔ sisan a bɛ kulun minɛ a b'a jija a b'a to kulun tɛ lamaga quoi même temps mɔgɔw b'u tɔgɔma fɛn min sanfɛ n'o ye karibini o fana bɛ genge o sanfɛ n'o kɛra kulun ji bɛ ja kulun tɛ lamaga quoi an b'o o baara de daminɛ la tantôt quoi nin y'o baara daminɛ de sa ne yɛrɛ de kulun dilan donc depuis a soupassement depuis dugumala n y'a bɛɛ dilan ka terrain monter donc san kɛrɛ monteli banna n bɛna kɔnɔna fɛnɛ la san après ne ye kɔnɔna kɛ o la n bɛ finition kɛ o la k'a jɔ a kɛrɛ kan ka dugumala wo nin k'o datugu ne bɛ kulun na an y'a san 8 pour le moment halisa n bɛ kalan kɔnɔ a la quoi parce que n tɛ se k'a fɔ sisan ko n kɛra o patɔrɔnya kɔnɔ halisa n bɛ kalan na kɔnɔ sisan nɔ alhamdulilayi an filɛ bolo min kan sisan nɔ a kɔnɔ bon n bɛ ka musaka dɔɔni sɔrɔ a la quoi n tɛ se k'a fɔ ko n kɛra fɛn y'a la sisan nka alhamdulilayi n bɛ ala fo n bɛ ka ko caman ɲɛ an yɛrɛ y'a kɔnɔ quoi. I ye Isa Tarawele kan ye ka ɲɛfɔli kɛ n'a y'a sɔrɔ kurun dilan kalanden dɔ don an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin hakilina ninnu caya n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ musoba dɔ ni o bɛ tali kɛ Aminata a n'a balimamuso olu jɛnna ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka dala dumuni dɔ dilan denmisɛnw kama ni u b'a wele ko wuri an bɛ jɛn ka Aminata lamɛn a bɛna ɲɛfɔli kɛ ye a nafa a bɛ nafa min lase den ma an ka janga lamɛn. Ne ni dɔgɔnin jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka cakɛda dayɛlɛ cakɛda min bɛ baara kɛ suman bayɛlɛmali la ka kɛ balo mugu ye n'a bɛ fɔ ko wirimugu walima farine infantile an ka wiri ninnu a bɛ di den ma k'a daminɛ kalo 6 la mais bɛɛ de dama ka k'a la quoi en fait an tɛ feere dɔrɔn kɛ an ka réseaux sociaux kan n bɛ appuyer nin yɔrɔ in kan denbatigiw mako bɛ bilasirali la kosɛbɛ an y'o degun de denbatigiw kan an nana o degun de bɔ o kan an tɛ wiri dɔrɔn feere ne yɛrɛ ye denbatigi ye ne b'a dɔn min bɛ denbatigiya kɔnɔ a ka gɛlɛn bilasirali an mako b'a la kosɛbɛ o de kama an ye plaidoyer yɛrɛ sigi an ka compte n'a bɛ fɔ ko réseaux sociaux surtout TikTok kan kosɛbɛ an bɛ kuma den ni masa ka kɛnɛya kan yen an bɛ kuma den ni masa baloko ɲuman kan yen an bɛ conseils di an bɛ astuces di denbatigiw ma an bɛ fɛ ka kɛ cakɛda ye cakɛda min bɛ na degun bɔ denbatigi bɛɛ kan Mali dɔrɔn tɛ dɛ hali Mali kɔ kan talen ɲɛfɛ o bɛɛ kɔfɛ fana volet social fana bɛ an bolo o volet social tɛ dɔwɛrɛ an ye cakɛda ye an bɛ feere kɛ pour que ka wari sɔrɔ mais an tɛ se ka cakɛda fana dayɛlɛ ten k'a kɛ wari ɲɛli dɔrɔn cakɛda o cakɛda f'i ka volet social bila i ka baara la
n'a bɛ fɔ ko RSE an nana ni o de an y'an sigi ka miiri ne ni n dɔgɔnin an bɛ se ka yɛlɛma jumɛn don o côté la an bɛ mɔgɔw wele ala an yɛrɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ to ka participer à parrainage la o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ an bɛ mɔgɔw wele u ka dɛmɛ don denw ma walima famille n'a bɛ fɔ ko duw ma walima kabila kɔnɔ an bɛ welewelekan de lase bɛɛ ma cɛ fara muso kan fɛn fɛn bɛ se ka ɲa den wɛrɛw ma an bɛ foli lase olu ma u ka to ka wari ci n'u ye wari ci k'a fɔ k'an bɛ boli ni wari ye nɔ an ka entreprise dayɛlɛlen don a enregistreren don appli la mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ wari ci k'i bɛ fɛ ka parrainage de kɛ an bɛ a wari minɛ mais an ka paquet an ka wiri paquet yɛrɛ ye 300 de 300 grammes denmisɛnninw b'a min cogo min na mɔgɔkɔrɔbaw b'a min ten cogo la mais ni wari cira sisan nɔ an bɛ gɛrɛ ONG la an bɛ gɛrɛ a demarayɔrɔ la an bɛ taga duw kɔnɔ cogoyaba tɛ du minnu kɔnɔ wa baloko dɛsɛ bɛ denmisɛnnin minnu na an bɛ gɛrɛ olu masalamɔgɔw la ka taga wiri di olu ma gratuitement den bɛɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ an ka wiri in na baara bɛ gɛlɛya b'a la pour le moment a bɛ bɔ mais mɔgɔw de b'a san ka taga n'a ye ni mɔgɔw sera k'an dɛmɛ an ka se k'an ka produit certifié a bɛ diya an ye kosɛbɛ an t'an ka sumanw ta an t'a san sugu la ani coopérative de bɛ bɛn a kan kaba ni saɲɔ ninnu an b'a ta région 3 la tuma dɔw la an b'a ta pour que an ka se ka an ka bɔrɔw sɔrɔ a saison na voilà n'a saison bɛ yen nɔ a bɛ bɔ village la ka na olu village dɔw ye i n'a fɔ Segu mara la Sikaso mara la ani Kulukoro mara la weleweleda min bɛ ne bolo ka lase bɛɛ ma bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri cɛsiri de bɛ Mali jɔ cɛsiri de bɛ faso jɔ ni ne ye nin feere e ka nin feere e yɛrɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka nin feere i b'a ye bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ i kɛra bolola baarakɛla i kɛra fɛn fɛn bɛɛ ka wuli. Ni tun ye Aminata Traoré ni tun ye ale kan ye olu ka fara ɲɔgɔn tɛ dɔ ye dɛ ko bolongonden kelen u tɛ se ka bɛlɛ ta ka wulikajɔw kɛ du kɔnɔna na n bɛ se ka nin kɛ bɛɛ n'i ka kɛta ka wulikajɔw kɛ ni ka se ka denw ka dumuni min n'o ye wuri ye ka se k'o sigi sen kan wa a lakananen fana k'a dabila dilayɔrɔ la fo ka na se denw ma o y'u ka wulikajɔ kunba ye an bɛ dugawu kɛ ala kana ɲɔgɔn hakililaw ni ka ninnu caya n'an bɔra hali bi an ni tarawelelakaw bɛ to ɲɔgɔn bolo ko n'i y'a mɛn den ka to lɔgɔmɛ suko fila kan o y'a sɔrɔ i ma belebele jamajan de tigɛ nka ni sen na ta o ye kɛnɛya bunakun ye maa minnu bɛ n'olu bɛ taa taamaw la pikiri min la n'o bɛ wele ko vaccination o vaccin bi kɛ a bi kɛ cogo di sango banantu kɔrɔ bana ninnu a pikiriw olu bɛ kɛ kɛcogo jumɛn de la ani pikiri yɛrɛ kun jumɛn de b'a la kɛcogo ani maaw kan ka se ka kɛ kɛcogo jumɛn de la banantu kɔrɔ la Umu Traoré ale ye kɛnɛya tigilama ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka baara ɲɛsinnen don minnu bɛ voyager ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la jagoya don vaccin dɔw bɛ yen u kan ka kɛ voyage kɛlɛ la o vaccin ye vaccin fila ye vaccin fɔlɔ an b'o wele ko kanjabana o b'a wele meningite o vaccin de bɛ kɛ voyage kɛlaw la o vaccin a hakɛ mana kɛ farikolo la a bɛ wagati hakɛ mun ta o ye san 3 de vaccin filanan o ye sayi jama bana ye o sayi jama vaccin an b'o fana kɛ voyage kɛlaw la jusqu'à présent banakisɛ in bɛ an ka jamana kɔnɔna na vaccin ninnu kɛ kun ye pour que ka banakisɛ kɛlɛ i mana taa jamana wɛrɛ la i kana taa ni bana in ye yen nɔ o fana vaccin mana k'i la o wagati fana bɛ bɛn fo san 10 kɔfɛ i bɛ se ka vaccin wɛrɛ kɛ mais an b'a ye jamana wɛrɛ kɔnɔ vaccin mana kɛ i b'i ka diɲɛlatigɛ tɔ bɛ kɛnɛ o y'a bannen minnu bɛ taa hiji la olu sen bɛ vaccination na a bɛɛ ye taamadenw ye mais hijiden ta dɔw faralen don vaccin kan an b'a fɔ hali formation na minnu bɛna banantukɔlɔ u bɛ taa voyage wɛrɛw la u ka na n'o carnet kɔrɔ ye an b'o carnet kɔrɔ de lajɛ n'an ye date ninnu lajɛ la vaccin fila minnu bɛ kɛ banantukɔlɔ la mais hiji ta vaccin wɛrɛ min bɛ far'o kan o ye vaccin fila wɛrɛ ye o fila wɛrɛ in de ye mura vaccin ani kɔnɔboli parce que a bɛ taa don jama mun na o fanga ka bon an b'o fana vaccin di direction générale fana b'a permettre an ma an bɛ taa maison de aji la an bɛ hijidenw bɛɛ ta yen nɔ an tɛ kɔlɔlɔ kɔni sɔrɔ la centre international de vaccination yɔrɔ kelen de don région kan région dɔw bɛ yen olu bɛ vaccin minɛ an bolo parce que a kɛ kun ye a bɛ sécuriser ka carte de sécuriser hali carte n'a sécuriser la i b'a sɔrɔ fraude ka ca frontière la an ka signature déposé don frontière la c'est pour que dɔw ka bɔ fraude la dɔɔni région minnu fana bɛ na u ka vaccin minɛ an bɛ carnet in fana kelen de d'u ma parce que signature kelen de b'o carnet kan an ni région caman bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que voyage ko ka nɔgɔya passager yɛrɛ bolo parce que i bɛ bɔ i ka région na ka tila ka na yan aran fana minɛ an b'a dɔn a degun ka bon Bamakɔ kelen yɔrɔ kelen an ka se ka baara in lajɛ ka se ka tingon ka na niveau CCRF la n'a sera ka sɔrɔ yen nɔ fana a bɛ caman bɔ jama fanga fana na jama bɛ cari an kan kosɛbɛ ni patience yɛrɛ tɛ dɔw t'a faamu
ni y'a fɔ k'i ka bɛɛ vacciner o ka teli mais ka tila ka kanne ka a sɛbɛn o de bɛ temps ta dɔɔni o de ta n b'a fɔ u ka patience ta dɔɔni mɔgɔ kelen kɔni mana don i bɛ bɔ n'i ka kanne i nɔfɛ o jour bɛɛ la an ye caman amélioré baara in na fɔlɔ mɔgɔw tun bɛna vaccin kɛ dɛ wula fɛ 15 heures u bɛna u ka kannew minɛ mais distance in ka jan cogo min na an b'a fɔ u ka mɔgɔ kelen mana don n'u ye vaccin kɛ u bɛna u ka kanne minɛ kanne bɛ d'u ma an b'a ye kɔlɔlɔ minnu b'anw dala baara in na o ye patience baliya ye an b'a ye jama ka ca effectivement mais caman t'a faamu k'a fɔ n'i ye vaccin ninnu kɛ date ko de b'a la normalement n'i y'a kɛ kalo kelen kɔfɛ i man kan tɛ ka na tuguni kanne kan ka t'u bolo o de y'i ka tagamakɛla ye e kan ka voyager ni kanne in de ye n'i y'a ta don min na dɔrɔn i b'a photo ta i ka téléphone kɔnɔ i bɛ voyager n'a ye tɔgɔ bɛ yɔrɔ minnu na vaccin bɛ yɔrɔ minnu na date fana bɛ yen nɔ kɔlɔlɔ foyi tɛ k'a la o bɛ se ka dɔ bɔ an ka jamana an b'a ye fana vacances de fɛ jama fanga ka bon an ka centre in na o kɔnɔna na yanni vacances ka se ni temps dɔɔni b'u bolo u bɛ se ka na vaccin kɛ u bɛ n'a fɔ u bɛ passeport labɛn cogo min na u ka document ninnu labɛn u bolo dɔɔni dɔɔni n'a b'u bolo so kɔnɔ a b'u permettre jama tɛ caya an fana jala kosɛbɛ kanne in kan ka minɛ i n'a fɔ u ka passeport b'u bolo maralen cogo min na n'u yɛrɛ ye kanne in sɔrɔ ka se ka plastique kala dala u ka grafi u ka passeport kɔfɛla la ubɛn kadante yɛrɛ kɔfɛ comme ça a bɛ kɛ document min tɛ ɲamatunu la passeport bɛ scanner u bolo téléphone kɔnɔ cogo min na ka kanne in fana scanner u bolo parce que u ka document de don kan ka voyager ni mun ye an bɛ minnu ta bɛ tunu gɛlɛya dɔɔni min b'an kan yan nɔ o ye digitalisation baliya ye o dun alhamdulillah an bɛ k'a lajɛ an kan ka site kura min sɔrɔ yɔrɔ mana se ka digitaliser an b'a ye kalo 2 ou kalo 1 kɔfɛ minnu ka kanne bɛ ɲamatunu la n'u sera an ma an bɛ système lajɛ dɔrɔn k'a sɔrɔ a bɛ système na a tigi vacciner na nin mois in na an bɛ se ka a nɔgɔlabila dɔ dilan ka d'i ma mais a tɛ se ka kɛ fu kɔnɔna ani vaccin fana n'i y'o kɛ a n'o prix fana tɛ se ka kɛ kelen comme état yɛrɛ ye vaccin wari nɔgɔya voyageurs bolo cogo min na. ni tun ye Umu Traoré ni tun y'ale kan ye banantu kɔrɔ kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen n'u bɛ taa taamaw la boloci baara min kan ka kɛ ye o kɛnɛya tigilama y'ale ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye o wulikajɔ minnu b'u fɛ sen na a baaraw bɛ kɛ cogo min na hali bi wulikajɔw ka se ka kɛ ni ka se ka baara ni ka se ka n'u don n'o y'a kunbaya ala k'a tilaw ni k'olu sabati n'an bɔra ye bi mɔriya kuma cayara bɛɛ lajɛlen ko ne ye mɔri ye wa mɔriya yɛrɛ ye mun de ye an ɲininkali kɛ Laɲaya Keyita la ka bɔ Jɛnɛ n'a sigilen bɛ San Lafiyabugu Laɲaya Keyita mɔriya ye mun ye an ka yɛrɛ lamɛn. mɔriya kɔni ale ye mɔgɔ dilan de ye ni mɔgɔnifin kɔnna gana ka na i ma diɲɛ ko o ko la i bɛ lajɛli kɛ a la n'a ko bɛ dilan cogo min i b'o de ye lajɛli kɔnɔna na mɔriya filɛ nin ye ala tɔgɔ camanba de bɛ yen nɔ minnu bɛ yen n'u ma dɔn a misaliya Giniyati Hamidu Urufadi Miru Samaye Izabur Kaharu Sarasiya Kɔnkɔn Dana Kifi Kafa Nanamu ninnu bɛ ala dugulen tɔgɔ ye minnu kuranɛ tɛ kelen a fɔ olu ma ko lasirali maa tɛ se ka kɛ mɔri ye f'i ka ninnu kalan k'a dɔn nin fɛn o fɛn filɛ nin ye n'i y'a kalan i kan ka jinɛ sɔrɔ ka awurana sɔrɔ ka a kadimu sɔrɔ olu ye kadimuya n'i jɔla mɔgɔ dilan kan i bɛ se ka mɔgɔ dilan. I ala tɔgɔ minnu fɔ ala tɔgɔ telima jumɛn de bɛ ninnu na n'u bɛ se ka mɔgɔ dilan sango nafoloko kosɔn ka nafoloko kuma cayara mɔgɔ caman b'an wele k'u bɛ weleliw kɛ nafoloko la k'a ti ɲɛ dɔw ko nafolo baara yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye e bɛ mun fɔ la. nafolo baara ye tiɲɛ de ye nafolo baara dalilu hakika siga foyi t'a la o ye barikutu de ye min bɛ ne bolo ale sigilen tɛ k'a fɔ nasi dilen ma walima sibɛn dilen ma ale sigilen t'o la i b'ale wiridi mɔgɔ ye tile 3 wiridi bɛ yen tile 7 wiridi bɛ yen tile 15 wiridi bɛ yen tile 45 wiridi bɛ yen a bɛɛ n'a fanga degere de don mais nafolo filɛ nin ye ala tɔgɔ bɛ se ka nafolo lase mɔgɔ ma k'a ta nafolo fitinin fo miliyariw mais a bɛɛ ni lajɛlen n'i ka se de don nafolo baara ye tiɲɛ hakika de don ni mɔgɔ min ko nafolo baara tɛ tiɲɛ ye i b'a fɔ ko baara tɔw fana de tɛ tiɲɛ n'o tɛ nafolo baara dalilu caman ba ne bolo min bɛ nafolo karaba ka di mɔgɔ ma an bɛ ka barihutu min ko fɔ tan i t'a wiridiri kɛ maa si ye jamana kɔnɔ walima jamana kɔ kan n'a ma prévu a tɛ se nasibu ma a tɛ se sɛbɛn ko ma n'i ye ne wele an bɛ kuma kan a tile 3 n'a sɔrɔ i se bɛ kɛ o de la walima i se bɛ se tile 7 de la walima i bɛ se tile 15 de la fo ka taa se tile 45 ma n'an kumana n'an bɛnna min kan n b'o wiridi k'i ye barutu bɛ nafolo de karaba adamaden e mɔgɔ min bɛ yen i mago b'a la ka sanu karaba barutu b'o de karaba ye i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ e mɔgɔ min fana bɛ i mago bɛ nafolo la a b'o de karaba ye. mɔgɔw kamana gɔnnen bɛ kamanagan mana kɛ 190 bɛɛ nafoloko ye an tɛna ɲini ka da nafoloko a la deli la. ne ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ camanba bɛ yen minnu bɛ yen n'u dala la sababu de don i b'a ɲini f'i ka taa se mɔgɔ ma mɔgɔ min y'i ka sababu ye ala barika la ne ni minnu donna ɲɔgɔn na nafolo ɲini sira fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ala tanu bi. dɔw ko moriya tɛ se ka nafolo di maa ma fiyewu ko kuma dama de don ko fulomaniw cayara la. moriya bɛ nafolo di mɔgɔ ma a tɛ se ka siga t'a la dalilu ye f'i ka se a kɛbaga de ma walima a dɔnbaga n'o kɛra i bɛ se ka dalilu tiɲɛ dɔn ne taara se mɔgɔ ma mɔgɔ min t'a dɔn
a bɛ kɛ ɲɛna k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de ye kelen mɔgɔ bɛ ni mɔgɔ bɛ mɔriya la walima mɔriya de ka di ye i bɛ ji i b'a kalan dɔrɔn n'i y'a kalan i ka sini bɛna ɲɛ i bolo mais n'i m'a kalan n'i tora fɛn minɛ na i ka sini bɛna gɛlɛya de parce que mɔgɔ bɛna ye k'i to yen nɔ en tant que i ka dɔlili kɔni ye tiɲɛ ka ban i ka ko bɛ dilan ka taa de parce que mɔgɔ bɛ baara k'i fɛ o tigilamɔgɔ tɛna e to yen tuguni ni mɔgɔ bɛ ne la ne ka numéro 92 33 84 50 numéro filanan 93 11 28 47 bamanankan na 92 37 84 50 numéro filanan 93 11 28 47 ne ni kɔnkɔn ne ni e bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ foyi tɛ ne ka appel ta ni ne yɛrɛ tɛ. An ka foli bɛ n lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ. Ni tubetali kɛ laɲɛ keta la ka bɔ jɛnɛsuwa n'a sigilen bɛ san lafiya bugu an bɛ don min na ko bi moriya a kɔrɔfɔw cayara bi bɛɛ ko ye mori ka mɔgɔw dilanbaw dɔgɔyara yarabi ala k'an na mugu ɲɛbaw ala k'an ɲɛsin olu ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na o mu danbɛlɛ mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ an b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn min an ka jamana ko a kunnafoni ye an b'a daminɛ ni Cadi ale jamana ye ka sanga ni dɔgɔ frontière tɛmɛnen ye n'o ye Cadi jamana fanga sina Sikisɛ Masara ale kɔni bilalen a jirala k'a fɔ ko a y'a jira k'a fɔ marabagaw kɔni na ni jamana ɲɛma k'a b'a fɛ k'u ka bolodi ɲɔgɔnma baara dɔ kɔni sigi sen kan nka fɛn min ye jamana ka politiki tɔn kɔni n'o ye MPS ye ale y'a jira k'a fɔ ko danaya kɔni k'u to da Sikisɛ Masara kan an bɛ don min na i ko bi ka sababuya kɛ ni lahala dɔ kɔni ye Cadi jamana ale kɔni kɔnɔna la barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ko Cadi jamana ko ale fanga sina belebele kɔni don o kɔfɛ Senegali jamana kan fɛn min ye Usmane Sonko ale ni kunnafonidilaw kɔni bɔra ka lajɛrɛ dɔ kɔni sigi sen kan min bɔra ka kɛ karidon Usmane Sonko kɔni ale y'a jira k'a fɔ ko ani jamana ɲɛma n'o ye Diomaye Faye kɔni ye k'u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko politiki ɲɔgɔn sama ko o tɛ a y'a jira k'a fɔ k'a kun dɔ kɔni ye misali la fɛn bɛ gundo la nafolo min kɔni bɛ di jamana ɲɛma ale ni wasabulon ɲɛma ani minisiri ɲɛma ko gundo nafolo min kɔni bɛ di o ma n'a bɛ wele ko fond politiki ko gɛlɛya dɔɔni kɔni donnen don o baara kɔni kɛcogoyaw kɔni na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min nafolo in kan ka kɛ kɛcogo min na ko maa tɛ ka taa ale dimi sira fɛ ko de kɛra sababuya kɔni ye ni fɔɲɔgɔn ko nana ani jamana ɲɛma Basiru Diomaye Faye kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko maa caman kɔni bɛ k'a kun ta kɔni k'a kɛ politiki ɲɔgɔn sama kɔni ye a y'a jira k'a fɔ ani kunnafonidilaw ka lajɛrɛ kɔni na ko a kun kɔni to o ye ko kun b'a dɔ kɔni ne kɔni ye min fɔn min bɛ wele ko fɔn politiki ye ko n'o ye gundola nafolo kɔni ye ko gɛlɛya de donna o baara kɛcogo kɔni na ko a kun b'a y'o ye an bɛ dugawu don kɛ bɛɛ ni basigi ala ka nati an ka jamana ka fara diɲɛ jamana wɛrɛ kan an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an cɛw mu damele kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana wɛrɛ ma ala ka basigi barabara sabati